Onichi oni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tarata ye juillet kalo tile 21 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati seli san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoni ni kanni n'a carili la ni k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye an ka Mali fintigilakaw halisa olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛli la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa min malidenw n'u bololafɛnw olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kunun tɛnɛn juillet kalo tile 20 san 2026 min yɛrɛ kɔnɔ an ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko kari tɛmɛnen juillet kalo tile 19 san 2026 ko min ye an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔn ye k'u ye opération yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔnɔna k'an ka Mali fintigilakaw ye ni opération minnu kɛ an ka jamana localité caman na ko opération nin ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan a kɔnɔna na ni an ka Mali fintigilakaw sera ka dimi juguba don banbaci walima u n'u taga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna an ka nin jamana localité nin yɛrɛ kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ni u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na a kɔni yirala k'a fɔ ko civil tɛmɛnen juillet kalo tile 18 san 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw ye k'olu ka convoi dɔ yɛrɛ kɔni binna banbaci walima u ka jan dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔ Tabirichat localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Bulɛm cercle de kɔnɔna na ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ Gao région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ka convoi dɔ yɛrɛ kɔni binna banbaci walima u ka jan dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nin yɔrɔ kofɔlen na ko nka an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni u cɛsiri k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni di banbaci walijɛkulu ma nin kama ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni banbaci walijɛkulu ma nin yɛrɛ kɔni ka laɲiniw ma se ka sabati ka d'a kan u tun bɛ fɛ ka tiɲɛni yɛrɛ de kɔni don an ka Mali fintigilakaw kunna nka yirala k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni yɛlɛmana tiɲɛni yɛrɛ kɔni donna banbaci walijɛkulu ma nin de kunna f'u yɛrɛ kɔni bolila ka taga ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na sanga ani wagati an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw wuli walasa ka se ka jamana lakɔlɔsili baaraw kɛ ni bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni banbaci walima n'u daga sigiyɔrɔ k'o bɛɛ lajɛlen si latonni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kari tɛmɛnen juillet kalo tile 19 san 2026 ni an ka état major général des armées ale bɔnni ka laseli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ ko civil tɛmɛnen juillet kalo tile 18 san 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw y'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la o ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ banbaci walijɛkulu JINIM ale ni FLA maaw yɛrɛ kɔni ka dépôt de logistique dɔ yɛrɛ kɔni kan Kardiba zone kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Goumara localité yɛrɛ kɔni SCN fanfɛla la a kɔni yirala k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bɔli banbaci walima ni ka nin dépôt de logistique in yɛrɛ kɔni kan k'u kɔni ye taa tugu yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna walima kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni baara don banbaci walijɛkulu maaw kunna sanga ani wagati an ka Mali fintigilakaw hali n'u jɛɲɔgɔn Afrika kɔrɔ ni o kɔni ye Lusiga fintigilakaw ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la Mali jamana kɔnɔna na sanga ani wagati an ka Mali fintigilakaw ni Afrika kɔrɔ maaw yɛrɛ kɔni bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka opération kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kari tɛmɛnen juillet kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni Afrika kɔrɔ maaw ye olu bɔra ni ka laseli kɛ ka bɔlɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na k'olu ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni tun bɛ ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni kɛ Segu région kɔnɔna na ko k'u to o baara in yɛrɛ kɔnɔna u taara bɔ fɛn pɛrɛnta dɔw yɛrɛ kɔni kan fɛn pɛrɛnta minnu kun donna banbaci walima yɛrɛ de kɔni fɛn dugu jukɔrɔ walasa ka se ka tiɲɛni don fintigilakaw walima jamana kɔnɔ dɔw yɛrɛ kɔni kunna Segu région kɔnɔna na sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔw ye olu kɔni fɛnɛ cɛsirilen bɛ opération kɛli la u ka fanfɛla la walasa ka se ka malidenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ka sanga ni délinquance ale ni criminalité kɛlɛli ko ye ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ye olu kɔni ye opération yɛrɛ kɔni kɛ juillet kalo tile 13 fo ka taa bila juillet kalo tile 16 la san 2026 an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Kalabankɔrɔ commissariat de police cɛ dɔw ye o opération min yɛrɛ kɔni kɛ opération yɛrɛ kɔni kuncɛla ni bolo dali maa 5 yɛrɛ kɔni kan n'a kɔni yiralen don k'a fɔ ko ni maa 5 nin yɛrɛ kɔni na ko dɔw bisigan bɛ k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ye suyɛnni kɛ dɔw fɛnɛ bisigan bɛ k'a fɔ k'u ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don sɛbɛnkolon dilan yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bi
en cas direction générale du commerce, de la consommation et de la concurrence halisa olu kɔni bɛ ka continuer wa opération de contrôle yɛrɛ kɔni fɛ an ka jamana kɛnkɛyɛlɛliw yɛrɛ kɔni na walasa min yɛrɛ kɔni ciment yɛrɛ kɔni sɔngɔ foyi kana na far'o kan jamana ciment feerelaw yɛrɛ kɔni fɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye an ka DGCC maaw yɛrɛ kɔni olu wulila ni ka taa contrôle caman kɛ an ka Bamako kɛnkɛyɛlɛliw yɛrɛ kɔni na ko contrôle nin yɛrɛ kɔni kuncɛra ni kɛnkɛyɛlɛli caman datugulen ale ni kɛnkɛyɛlɛli ɲɛmɔgɔ nin yɛrɛ kɔni nalen ka da kan bɔ kɛra kalama k'a fɔ ko ni man yɛrɛ kɔni bɛ ka ciment feere sɔngɔ la sɔngɔ min yɛrɛ kɔni bɛ État ka sɔngɔ fɔlen yɛrɛ kɔni sanfɛ ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. San ani wagati an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛli la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ye olu si latununi ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na cogo min maa ninnu kana se ka walejugu kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ale ni fintigilakaw ma cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 20 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko kari tɛmɛnen juillet kalo tile 19 san 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw ye k'olu kɔni ye sanfɛ opération ale ni duguma opération caman kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ma an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔni na ko wagati min an ka Mali fintigilakaw n'u ka jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni bɛ ni opération kɛ o y'a sɔrɔ kɔni kun bɛ jamana lakanani a lakɔlɔsili baaraw de la o to ka min yɛrɛ kɔni kɛ sanga ani wagati walasa ka se ka dankari banbaci wale maaw ka walejugu ninnu yɛrɛ kɔni na état major général des armées ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ni o ye kari do ye juillet kalo tile 19 san 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ de kɔni na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la u kɔni taara bɔ banbaci wale maaw ka daga sigiyɔrɔ 4 yɛrɛ kɔni kan Jijeni secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni talen bɔ nin fɛn yɛrɛ kɔni kalamaw kɔni bɛ girin ka farabu kɛ u mɛnna ka sɛgɛsɛgɛli baara kɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw jaabi kelen ni ka yira k'a fɔ ko banbaci wale jɛkulu maaw de bɛ yɔrɔ in na o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw sɔrɔla ka farabu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maa nin ka nin daga sigiyɔrɔ 4 yɛrɛ kɔni ma Jijeni localité la k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni nin farapu min kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko farapu in ɲɛna kosɛbɛ ka da kan farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni banbaci wale maaw ka moyen logistique fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ yɔrɔ in na ni o y'u ka bolimafɛnw fo ka taa se u ka silikɛminɛw yɛrɛ kɔni ma ko farapu in kɛra sababu ye ni k'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ farapu in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale maa dɔw ni sera ka kisi n'olu bolila ka taga ka bɔ yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna nka min yɛrɛ kɔni an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ma sɔn ka o man yɛrɛ kɔni to u ye o man yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɔ laminɛ ni ka olu fɛnɛ si latununi ka bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni opération yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ ko juillet kalo tile 18 tɛmɛnen san 2026 ni an ka Mali fintigilakaw olu ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa dɔw ma ka jana zone kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔli bɛ Buguni région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o farapu in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale maa dɔw ni sera ka kisi ni ka bɔ u la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko kari tɛmɛnen juillet kalo tile 19 san 2026 ko Sama village fanfɛla ni yɛrɛ kofɔli yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u kɔni taara bɔ banbaci wale maa dɔw kan n'a yirala k'a fɔ ko banbaci wale maa minnu ni sera ka kisi ka jana localité farapu in yɛrɛ kɔnɔna k'o ye o banbaci wale maaw yɛrɛ de kɔni o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ma farapu min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni k'u caman bɔnɛ o ni yɔrɔ kofɔlen in na ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw continuera u ka jamana lakɔlɔsili baaraw la ko k'u to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔ u sera ka farapu caman kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ma Kuakuru localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ni farapu caman minnu kɛ ni ka ɲɛsin localité yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bilan min yɛrɛ kɔni bɔra farapu in na o kɔni ma dɔn fɔlɔ nka min an ka Mali fintigilakaw halisa olu bɛ évaluation yɛrɛ kɔni na walasa farapu in yɛrɛ kɔni ye tiɲɛni hakɛ min don banbaci wale maaw kunna ka se k'o bɛɛ lajɛlen don ale ni ka sɔrɔ ka n'o da malidenw yɛrɛ kɔni kulo kan min yɛrɛ kɔni an ka état major général des armées communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan maliden bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'halisa hali ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabatila ni a lakɔlɔsili baaraw la sanga ani wagati ko wa a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ kɔni ma an ka jukɔrɔma don ale ni an ka danaya tali la ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma u ka nin cɛsiri baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na u cɛsirilen ni ka min yɛrɛ kɔni kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa min malidenw yɛrɛ kɔni n'u bolo fɛn olu ka lakana ka se ka sabati sanga ani wagati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na k'ale tɛmɛnen juillet kalo tile 19 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔ ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 18 san 2026 ko an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ka convoi dɔ yɛrɛ kɔni binna banbaci wale maaw ka
jan dɔ yɛrɛ kɔnɔ Tabilichat localité la ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Budam cercle de kɔnɔ ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Gao région de kɔnɔna na ko wa banbaci wale jɛkulu maa minnu yɛrɛ kɔni nin jɛ in da ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma o ye banbaci wale jɛkulu GNIM ale ni FLA maaw yɛrɛ de kɔni ye ko kabini banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni taara nin jɛ in yɛrɛ kɔni da ne ka bila an ka Mali fintigilakaw ɲɛ k'an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔn kɔni b'a ko bila da kelen da la u fɛnɛ u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni lafasa dugumana na u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ne ka opération yɛrɛ kɔni kɛ état-major général des armées ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na min ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔn ka convoi dɔ o yɛrɛ de kɔni tun bɛ ka tɛmɛ k'a to tɛmɛni yɛrɛ de kɔnɔna bi na banbaci wale maaw ka embuscade dɔ kɔnɔna na ko walen kɔfɛ min ka Mali fintigilakaw ye olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw wuli ka se ka farabu kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔnɔ ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw olu ka farabu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɔni ye banbaci wale maaw ka position ba saba yɛrɛ de kɔni tiɲɛ Tabilichat localité yɛrɛ kɔnɔna na ko farabu minnu kɛra ne ka ɲɛsin banbaci wale maaw ka position yɛrɛ kɔni ma k'o kɛra sababu ne ka banbaci wale maa caman faga banbaci wale maaw ka pick-up fila ni pick-up ninnu yɛrɛ kɔni kun falen don maramafɛnjuguw yɛrɛ de kɔnɔna ko farabu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka pick-up in na kɔnɔna fɛnw bɛɛ lajɛlen halaki ko an ka Mali fintigilakaw tilalen ni opération yɛrɛ kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen na ko R100 localité kɛrɛfɛla la ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni Tabilichat localité yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomètre 20 dɔrɔn kan ko min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw olu kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ka ko yɛrɛ kɔni kelen min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw olu sɔrɔla ka farabu ɲumanba fila kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ma ko farabu yɛrɛ kɔni kɛra farabu ɲumanba ye ka d'a kan farabu kɛra sababu ye ne ka banbaci wale maa caman faga min fɛnɛ kun y'u ka pick-up fila ye ko tiɲɛ donna u bɛɛ lajɛlen la k'o dabɔ ni farabu ɲumanba in na ko an ka Mali fintigilakaw n'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ ne ka nin opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni banbaci wale maaw kun kɛmɛ ne ka embuscade fɛn bila an ka Mali fintigilakaw ɲɛ sira in na o kɛra sababu ye ne ka embuscade ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wuli wa min yɛrɛ kɔni convoi ye ale continuera a ka sira fɛ basi foyi yɛrɛ kɔni m'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni état-major général des armées communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'ale san bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu bɛ jateminɛ yɛrɛ kɔni na u ka nin convoi ko in yɛrɛ kɔni sira fɛ ka d'a kan min yɛrɛ kɔni banbaci wale maa ninnu ye a bɛ se ka kɛ u b'a fɔ ko bɛ binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin Mali fintigilakaw ni u jɛɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ka nin convoi ma tuguni wa min yɛrɛ kɔni an ka état-major général des armées ale bɛ hakilisigi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'ale san bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw k'olu cɛsirilen bɛ ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na walasa ka se ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu de la ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin malidenw ma k'u bɛ malidenw yɛrɛ kɔni fo wa danaya ale n'u ka jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni kɛli la ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma u ka nin baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 18 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu kɔni bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin den kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'olu sera ka banbaci wale maaw ka dépôt logistique dɔ yɛrɛ kɔni tiɲɛ Karijiba zone kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Goudmaras localité yɛrɛ kɔni Esiyan fanfɛla la wa an ka Mali fintigilakaw ka kɔrɔfɔ la k'u ye tiɲɛni don banbaci wale maa minnu ka nin dépôt de logistique yɛrɛ kɔni na ko banbaci wale maa minnu ta don o kɔni banbaci wale jɛkulu GNIM ale ni FLA maaw yɛrɛ de kɔni ye communiqué la min carila kari tɛmɛnen juillet kalo tile 19 san 2026 min ka état-major général des armées ale kɔni bɛ laseli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko banbaci wale jɛkulu GNIM ale ni FLA maaw yɛrɛ kɔni olu kun taara jan yɛrɛ kɔni da ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka convoi logistique dɔ yɛrɛ kɔni ma Tabilichat localité la ni yɛrɛ kɔfɔlen bɛ Gao région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw tilalen banbaci wale maaw ka embuscade yɛrɛ kɔni wulili baaraw de la ko de kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye olu continuera ni opération yɛrɛ kɔni fɛ f'u nana kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni don banbaci wale maaw ka dépôt logistique caman yɛrɛ kɔni na ko nin sibiri don in na juillet kalo tile 18 san 2026 k'an ka Mali fintigilaka minnu wulila ka se ka convoi yɛrɛ kɔni ka lakana yɛrɛ kɔni sabati k'an ka o Mali fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci wale maaw ka dépôt logistique dɔ yɛrɛ kɔni kan wa an ka Mali fintigilakaw ka kɔrɔfɔ ko banbaci wale maaw ka dépôt logistique yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko carburant fit bayirikaw de tun bɛ yen wa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye moto ta ani kɔ yɛrɛ kɔni ye olu yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛsu kɔnɔna na hali moto nin yɛrɛ kɔni tun ma walaka fɔlɔ ko kabini an ka Mali fintigilakaw bɔra nin ko in yɛrɛ kɔni kalama u kɔni u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw wuli sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka na farabu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw ka dépôt logistique yɛrɛ kɔni ma kɔni nana k'a fɔ ko fintigilakaw ye farabu min kɛ ko farabu yɛrɛ kɔni kɛra farabu ɲumanba ye ka d'a kan farabu in kɛra sababu ye ni minɛn minnu tun bɛ site in kɔnɔna na ni o ye banbaci wale maaw ka tajimafɛn ale ni moto kurakuraw ye moto minnu tun ma monter fɔlɔ fo ka taa se site kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko farabu in kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don yɔrɔ ninnu bɛɛ
lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko farakun yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na ko nka banbaci wale maa caman fɛnɛ bɛ olu sera ka boli ka bɔ yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna ko olu yɛrɛ kɔni ɲɛnama sera ka bɔ yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna min état-major général des armées ale kɔni bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko min y'an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw ye k'alisa kɔni bɛ ka continuer jamana lakanani ale a lakɔlɔsili baaraw la sanga ani wagati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na wa état-major général des armées kɔni b'a yira k'a fɔ k'alisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale n'an ka Mali fintigilakaw b'u cɛsiri halisa ka continuer jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni fɛ ko hukumu na min y'an ka Mali fintigilakaw bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin malidenw bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan malidenw yɛrɛ kɔni bɛ k'an ka Mali fintigilakaw jukɔrɔma don wa an bɛ k'an ka danaya ta ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma wa nin kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Afrika kɔri maaw ni o kɔni Rusi ka fintigilakaw ye minnu bɛ ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la Mali jamana kɔnɔna sanga ani wagati min yɛrɛ kɔnɔ Afrika kɔri maaw ye olu ni an ka Mali fintigilakaw bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka Mali lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu de la don tɛmɛnenw na min Afrika kɔri maaw olu bɔra ni ka laseligaw ka bɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw na olu ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kun bɛ opération de renseignement ale ni opération de reconnaissance baaraw yɛrɛ kɔni na Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu ni an ka Mali fintigilakaw to o baara in yɛrɛ kɔnɔ olu taara bɔ fɛn pɛrɛnta caman yɛrɛ kɔni kan Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Afrika kɔri maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni ni fɛn pɛrɛnta nin yɛrɛ kɔni a kɔni yiralen don k'a fɔ ko banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ de kɔni bɛ taa ni fɛn don dugu jukɔrɔla la walasa ka se ka tiɲɛni don an ka Mali fintigilakaw walima jamana kɔnɔdenw kunna ko yɛrɛ de kɔni na fɛn pɛrɛnta nin yɛrɛ kɔni kun ye menace ba de ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ni fintigilakaw ma ko hukumu de la min yɛrɛ kɔni olu Afrika kɔri ni maaw ni an ka Mali fintigilakaw jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération belebelebaw yɛrɛ kɔni labɛn walasa ka se ka fɛn pɛrɛnta nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ ka bɔ dugu jukɔrɔla la cogo min ko in kana na kɛ menace bilen malidenw yɛrɛ kɔni ma kuma si la ko hukumu yɛrɛ de kɔni na Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu taara bɔ fɛn pɛrɛnta fɛn fɛn yɛrɛ kɔni k'o ye fɛn pɛrɛnta nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni fɛn pɛrɛnta nin yɛrɛ kɔni tɛ menace bilen ni ka ɲɛsin Segu sigibaw ale ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma localité in kɔnɔna na ni opération min kɛlen filɛ nin an ka Mali fintigilakaw ni Afrika kɔri maaw ni ɲɔgɔn cɛla la opération in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ni Afrika kɔri maaw ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔnɔna sanga ani wagati n'u bɛ to ka opération kɛ jamana in kɔnɔna na walasa ka se ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛ hali ni an ka jamana localité minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni risque ba bɛ yen nɔ ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o risque nin bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen cogo min malidenw yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni sanga ani wagati olu bɛ k'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bolo fɛ k'olu ka lakana sabati maa juguw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko délinquance ale ni criminalité ko kɛlɛli ko hukumu na ko min yɛrɛ kɔni Kalabankɔrɔ commissaire de police ni o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni bɛ commissaire principal de police yɔrɔ Jakite ni o ka dankan fɛnɛ ye commissaire de police Modidi Jara yɛrɛ kɔni ko olu ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ko k'a daminɛ juillet kalo tile 13 la ni ka taa bila juillet kalo tile 16 yɛrɛ kɔni na k'olu ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ye opération baw yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana localité dɔw kɔnɔ na opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka u bolo da maa 5 kan ni a yirala k'a fɔ ko bolodara ni maa 5 minnu kan ko maa 5 ninnu yɛrɛ kɔni sen donnen don infraction suguya caman yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na ko opération nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛna juillet kalo tile 13 tɛmɛnen san 2026 ni nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni min ye Kalabankɔrɔ commissaire de police ka brigade de recherche maaw yɛrɛ kɔni k'olu kɔni u bolo da maa 2 kan ni a yirala k'a fɔ ko maa 2 ninnu yɛrɛ kɔni si bɛ san 19 ale ni san 18 de la ko bolodara ni maa 2 ninnu kan ni opération in kɔnɔna bisi a bɛ kɛ maa 2 na k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko zone dɔw yɛrɛ kɔni donna bititigi dɔw yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ ni ka a ka bitigi kɔnɔfɛnw yɛrɛ kɔni suɲɛ k'a kɔni yirala k'a fɔ ko bisi a bɛ ka kɛ k'a fɔ ko ni maa 2 nin yɛrɛ de kɔni o suɲɛni baara in yɛrɛ kɔni kɛ suɲɛni kɛra ni butitigi min ka butigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na butitigi in yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko suɲɛni min kɛra ale ka butigi kɔnɔna na ko suɲɛni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko téléphone 49 suɲɛna wa kɔni y'a yira k'a fɔ ko bitigi in yɛrɛ kɔni suɲɛni baaraw kɔnɔna na ko tiɲɛni min yɛrɛ kɔni donna ale kun tiɲɛni yɛrɛ kɔni sɔngɔ yɛrɛ kɔni bɛ taa fo sefa wari miliyɔn 2 ni 260 yɛrɛ de kɔni na ko Kalabankɔrɔ commissaire de police maaw yɛrɛ kɔni kɛlen k'u bolo da maa 2 kan k'u ye sɛgɛsɛgɛli baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ o sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Kalabankɔrɔ commissaire de police maaw sera k'u bolo da téléphone den tan yɛrɛ kɔni kan ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ juillet kalo tile 16 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissaire de police ka brigade de recherche maaw yɛrɛ kɔni dɔ yɛrɛ de kɔnɔna na dénonciation kɛ olu ka yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ o dénonciation yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye brigade de recherche maaw ye olu sera ka réseau dɔ yɛrɛ kɔni ci ni bisi a bɛ ka ni réseau in na k'a fɔ k'a ka baara bɛnnen don document administratif yɛrɛ kɔni bayɛlɛmali yɛrɛ kɔni na wa o opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolodali maa 3 yɛrɛ kɔni kan kɔni yirala k'a fɔ ko maa 3 nin yɛrɛ kɔni na ko kelen si bɛ san 34 na filanan si bɛ san 36 la
sabanan o kɔni si bɛ san 38 de la ko Kalabankɔrɔ commissariat de police ka cɛ dɔw y'u bolo da nin maa saba minnu kan ko bisɛ bɛ kɛ maa saba na k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni ka baara bɛnnen don ni document administratif nin yɛrɛ kɔni bayɛlɛmali yɛrɛ kɔni na ko bolodara maa saba minnu yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni si bɛ san 34 yɛrɛ kɔni na ko bolodalen ale yɛrɛ kɔni ka kɔfɛ min yɛrɛ kɔni brigade de recherche maaw ye u taara wolomali yɛrɛ kɔni kɛ ale ka bureau kɔnɔna na ni o bɛ golf quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wolomali min kɛra nin ma ko fɔlen ka bureau yɛrɛ kɔni o kɛra sababu ni brigade de recherche maaw sera ka boloda fɛnba caman yɛrɛ kɔni kan u boloda fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye cachet 3 ordinateur 2 clavier 1 imprimante 2 unité centrale 1 carnet de reçu 1 téléphone 2 bulletin d'attribution de parcelle caman wolosɛbɛn copie caman fo ka taa se photo d'identité caman yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissariat de police maaw ka brigade de recherche maaw ye ko ni ma ko fɔlen ka bureau yɛrɛ kɔni wolomali kɔnɔna na u sera ka u boloda ni fɛnba nin kan ni fɛn min yɛrɛ kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko nin cɛ in yɛrɛ kɔni tun bɛ baara la réseau dɔ kɔnɔ réseau min ka baara bɛnnen don document administratif yɛrɛ kɔni bayɛlɛmali de ma ni yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissariat de police ma o kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale sɔn bɛ ka continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ ni opération ko in yɛrɛ kɔni hukumu na ka d'a kan u bɛ ka bisiya k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni ye réseau belebeleba de ye min yɛrɛ kɔni carinmɛ kosɛbɛ u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ n'a sɔrɔ complice wɛrɛ tun bɛ maa saba nin na u ka nin baara in kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo da o complice ninnu kan ni jaabi min sɔrɔla ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ o kɔni b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali police nationale maaw ye k'olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ criminalité délinquance fo ka taa se lakanabaliya ma an ka jamana kɔnɔna na k'u cɛsirilen bɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛlɛli la sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissariat de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛ dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na a b'u fo ka cɛsirilen n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in senfɛ wa a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ kɔni ma halisa an ka continuer an ka collaboration tɛmɛ ani an ka lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ la walasa an ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni an ka jamana yɛrɛ kɔni lakana sabati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di a kɛnɛ diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma